هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسانه إلى يوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لمسكناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمره ننكسه في خلقه فلا يأكلون وما علمناه الشعر ولا ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويهك القول على الكافرين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين أجمعين والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. الحمد لله الذي أنزل على عبده كتابا ولم يجعله عوجا. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين. الحمد لله الذي فاطر السماوات والأرض جائل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في خلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. An bɛ Alahu subahana wa taala fo ka Alahu taala waleɲuman dɔn ka Ala barikada, Ala min sɔnna ka bi jumadonyaba in yira an na k'an si jɔ ka bɛn ni bi ye. An bɛ masaba Ala fo ka Ala barikada k'a ɲini Ala fɛ bi ɲɔgɔn don caman bɛ Ala bolo, Ala k'o yira ne ni aw la. O kɔfɛ, tanga ɲininen kɔfɛ Ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma, an b'an sinsin ni daliba masa tɔgɔ ye, Ala min ye kow daminɛ n'ale bɛ kow laban. Jɔfɛn bɛɛ lajɛlen bɛ da ka Alaba min ɲɛda bonya to yen, an b'an ka kow daminɛ n'o Alaba in tɔgɔ ye. Ala min ye diɲɛ da k'a yɛrɛ tɔgɔ da ko Arahman, ka hinɛ caman da diɲɛ kɔnɔ ka ba k'o tɔgɔ da a yɛrɛ la, n'o ye diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ye, ka hinɛ labɔ k'a di danfɛn bɛɛ lajɛlen ma an ka diɲɛ la. An b'an sinsin ni Arahman hinɛ tigi ye. O kɔfɛ, an b'an ka kow daminɛ k'an jigi da Arahimu masa kan, Ala min ye kow daminɛ n'a b'a laban, Ala min ye layidu ta maaw ye, maa minnu siranna Ala ɲɛ, allazina yuminuna bima unzila ilayhi wa ma unzila min qabli wa bil akhirati hum yuqinun. An b'a ɲini Ala subahana wa taala fɛ alikiyama hinɛ kɛrɛnkɛrɛnla Ala ɲɛsiranɲɛ jɔn minnu ye, an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an y'o jamakulu cɛla. O kama an b'an sinsin n'o Ala subahana wa taala tɔgɔ ye, ka sɔli kɛ danfɛnw la madi ka Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, Alakira min ka fisa danfɛn bɛɛ lajɛlen ye. Ala taala min ye layidu ta a yɛrɛ kan k'a fɔ ni maa min sɔlila Ala subahana wa taala ka ciba kan, n'o ye Ala kanuba ye, n'o ye Alakira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, a ko n'i sɔlila ka siɲɛ kelen, Ala ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli i kan. Bari Ala y'a yamaruya Kuranɛ kɔnɔ, a ko inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. A ko ne Ala ni n ka mɛlɛkɛw, Ala min ye sankolo da ka dugukolo da ka bani hadamaden bɛɛ lajɛlen da, ko ne ni n ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli cɛba in kan, n'o ye Alakira Muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam. A ko ya ayyuhallazina amanu, maa minnu sɔnna ka da Ala subahana wa taala la, ka da sagakunu na, ka da Ala ka mɛlɛkɛw la, ka da Ala ka kirabaw la, ka da Ala ka kitabubaw la minnu jiginna ka bɔ sankolo la, ka da Ala subahana wa taala ka latigɛ ɲuman na jugumanw na, a ko sallu alaihi wa sallam taslima, a ye sɔli kɛ Alakiraba in kan. A ko n'o kɛra tumana min na, sallallahu alaihi wa ala alihi, n'o kɛra Ala yɛrɛ a bɛ sɔli kan ani so dingɛ sanumaw, n'o ye Alakira Muhamadu ye, a n'a nɔfɛbagatugu ɲumanw, ani maa minnu sɔnna ka tugu Alakira n'a bɔnnaw la, maa min sɔnna ka tugu Alakira n'a ka sahaba ɲumanw na, ila yomi dini, fo ka se alikiyama jɔn don ma, Ala n'a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli o tigi kan, maa min sɔnna ka sɔli Alakira kan sallallahu alaihi wasallam. O kama nɛɛmɛ caman, hɛrɛ caman, Yafa caman, kayira caman, an b'o ɲini Ala fɛ, Ala k'o bɛɛ lajɛlen suru Ala kira Muhamadu kan bi jumadonyaba in bonya kama. Sɔli ala rasul. O tɛmɛlen kɔfɛ, yan'an ka don an ka darisu la, an bɛ tasibila kɛ ka foli belebeleba lase golomasiri tabaw ma, n'o ye Mali armée ye. An ka sɔrɔdasi minnu tora kɛlɛkɛyɔrɔ la, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'u dayɔrɔ suma, Ala k'u sara kɛ alijinɛ ye. Bari n'i y'a ye i bɛ n'i jɔ maaw ɲɛfɛ ko Ala ko ta, a ye siran Ala ɲɛ, n'i y'a ye i b'i jɔ k'o fɔ, jamana basigilen de don. N'i y'a ye i b'i jɔ k'a fɔ maaw ma a ye taa yan fɛ, a kana taa yan fɛ, walahi i sera ka lafiya yɔrɔ de sɔrɔ ka si i ka so kɔnɔ ka ɲa. Maa dɔw de jɔlen don an ni kɛlɛ cɛ n'u joli ye, maa dɔw de jɔlen don n'u ni ye an ni kɛlɛw cɛ. Mun kama? An ka se k'an ka diɲɛnatigɛ kɛ lafiya la. Mun kama? E min dalen don Ala ko la, i b'i ka Ala ko kɛ lafiya la. Mun kama? E min dalen don fɛn wɛrɛ la, i bɛ se k'i ka o fɛn tɔgɔla kɛ lafiya la. Donc an bɛ tasibila kɛ ka taa an ka sɔrɔdasi minnu fatura kɛlɛ la kɔsa in na, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ suma, Ala k'u sara kɛ alijinɛ ye. Maa minnu bɛ yen, yarabi Ala k'u kɔlɔsi, Ala k'an faso in kɔlɔsi. Maa o maa ko i t'i fɛ ka faso in jɔlen ye, Ala k'i yɛrɛ ci, Ala ka Mali jɔlen to, Ala k'o kɛ Ala kira bonya kama. Sɔli ala rasul. O tɛmɛlen kɔfɛ, darisu min b'an bolo bi, an bɛ fɛ ka kuma fɛn min kan, o de ye alamatul munafikina, munafigiya taamasere. Bari Ala ye fɛn minnu fɔ k'o ka gɛlɛn, n'an tora ka n'an sigi diɲɛ don o don, don o don ka n'an sigi kutubaw la ka na arabukan jalan fɔ ten ka wuli ka tɛmɛ n'an yɛrɛ ye, foyi tɛ faamu a la, kɔrɔ tɛ faamu a la. Ala yɛrɛ y'an ci ka na min kama, o ma se ka ɲini k'o dɔn, o tɛ ka fɔ maaw ye dɛ. Fɔ min mana n'i jɔ kutuba la, o b'a yɛrɛ ka bonya de fɔ. Min mana n'i jɔ kutuba la, o bɛ ɲina Ala ko kɔ. O tɛ ɲuman ye dɛ. Bari an bɛ ka ɲɔgɔn munumunu fɛn dɔ da fɛ, an bɛɛ bɛna sa ka taa Ala subahana wa taala de fɛ yen. Donc munafigiya taamasiyɛn dɔ ye fɛn jumɛn ye? Ala subahana wa taala ye fɛn min fɔ n'o man d'a ye, n'a ye an kɔ ka bɔ a la, a y'a daminɛ jɔn na? O de ye Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam. Ala ko a ye soran dɔ jigin k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o tɔgɔ da ko suratul munafikina, k'a fɔ ko munafigiw, nanfigiw, k'olu ka soran de filɛ nin ye. A dabɔra mun kama? Maa bɛɛ ka se k'i yɛrɛ minɛ. Mɔgɔ i mana kɛ cogo cogo, i jija i ka kɛ ɲanikɛla ye, kana to i ka kɛ tiɲɛnikɛla ye dɛ. Maa o maa baara wɛrɛ t'e la ka don maaw cɛ k'u tiɲɛ kɔ, e mago sara quoi. Kana to i ka sa dɔrɔn. N'i sara, fɛn min bɛ ɲɛ, tasuma de don. I ka seli t'i kisi dɛ, i ka sun t'i kisi, i ka ɲumanya t'i kisi. Ɲumanya kelen bɛ se k'i kisi, i bɛ ka munafigiya min kɛ, i k'o dabila. O de bɛ kɛ sababu ye Ala b'i kisi ka bɔ jogojugu ninnu na. O bɛ kɛ sababu ye, Ala ye layidu minnu ta, layidu gɛlɛn minnu ta, n'o ye tasuma ye, k'a fɔ a bɛ munafigiw don a la, n'i yɔrɔ ma janya ka bɔ a la, Ala n'i kisi o ma. Ala ko, a ko Ala kira ma: iza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu inna rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiquna lakazibun. Ala ko Ala kira ma, a ko minnu filɛ ka ɲin bɔ nin, minnu filɛ yɛlɛmisɛnnin na ka boli ka n'i nɔfɛ k'a fɔ anw dara la, k'a fɔ Ala de ye ci o, walahi e ma bɔ foyi yɔrɔ fo n'a kɛra Ala ye, wa an dar'i la koyi, an tugur'i kɔ. A ko ne Ala de bɛ seereya k'a dɔn k'a fɔ e Ala kira, ne ye de ci, wa e de ye ne ka cibaa ye. Ala subahana wa taala de ye nin fɔ. A ko ale Ala kelen bɛ tila ka seereya k'a fɔ innal munafikuna lakazibun. A k'u bɛ ka fɛn min fɔ da la, tiɲɛ tɛ dɛ. O b'a yira k'a fɔ ja Ala tɛ minɛli kɛ yeko ninnu ma, ja Ala tɛ minɛli kɛ an bɛ ka fɛn minnu fɔ ma, ja Ala tɛ minɛli kɛ i b'i ɲin jɛ ka don maaw ka jamakulu la ni ko min ye, ja Ala tɛ minɛli k'o ma. Ala ɲɛ bɛ fɛn jumɛn na? I bɛ min bila i dusukun na ani i bɛ fɛn min baara, Ala ko ale b'o de minɛ. Nka baara wɛrɛ ma sɔrɔ maa o maa la sa sigida la, baara wɛrɛ ma sɔrɔ maa o maa la balimaw ni ɲɔgɔn cɛ, baara wɛrɛ ma sɔrɔ e maa min na ka taa don maaw ka du kɔnɔ dɔrɔn ka maaw kɔn k'u bila ɲɔgɔn na, ka taa don maaw ka du kɔnɔ k'u kɔn k'u bila ɲɔgɔn na. A caman yɛrɛ bɛ yen, u ti fɛrɛ maa si ma fo maa min bɛ hinɛ u la. Walahi Ala sɔnna ka maa min bolo labila ka sin u la, n'i y'u ye ka maa tɔgɔ tiɲɛ kɔfɛ dɔrɔn, o tigilamɔgɔ de don. Nin ka go Ala ye dɛ, nin ka go Ala ye. Ala subahana wa taala ye wa kangari da kuranɛ haya wɛrɛ la, a ko ya ayyuha allazina amanu, a ko ijtanibu kasiran mina zɔnna inna ba'da zɔnna ismun wala tajassasu wala yaktabu ba'dukum ba'da. Allahu akbar. Ni bɛɛ fɔkun ye Ala fɛ mun ye? An ka se k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ fɛn dɔw la. N'i nana balimaw sɔrɔ ɲɔgɔn kan, ni balima dɔ ye e wele ka gɛrɛ a la, N'i y'a ye a y'i wele ka gɛrɛ a la, limaniya tilara a la de. Sinon balimaw yɛrɛ dama ka ko kan ka kɛ so kɔnɔ de. Maa minnu ye du kelen ye, olu yɛrɛ dama kan ka kɛ so kɔnɔ. Kabila kelen, olu mana fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo cogo, o ko kan ka kɛ o kabila kɔnɔ. O kuma man ka bɔ ka taa yɔrɔ wɛrɛ. Nka n'i y'a ye a kuma bɔra ka se e ma, e fana k'a bila i kunna, o t'i ka cɛya ye, o t'i ka kodɔn ye. A tigi kɛɲɛ n'a dusu la de. N'o kɛra, e ka baara ye fɛn jumɛn ye? Ala ye mun de fɔ an ye? A ko innamal mu'minina ikhwa faslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Ala ko aw muminiw, silamɛ jamaw, misaliya la an jamakulu sigi filɛ sisan, a ko an bɛɛ de ye fa kelen ba kelen. O kɔrɔ ye jumɛn ye? Ni tɔɔrɔ ye mɔgɔ kelen sɔrɔ yan sisan, a y'an bɛɛ de sɔrɔ. Ni lajaba dɔ ye maa kelen sɔrɔ sisan an cɛla, a y'an bɛɛ de sɔrɔ. Ɔ, Ala k'o bɛ cogo min dɛ, wala tajassasu, a ko a kana ɲɔgɔn sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ, a kana ɲɔgɔn sɔgɔbɛ sɔgɔbɛ. O kɔrɔ ye fɛn jumɛn ye? Ala ye bɛɛ da, bɛɛ bɛ fili. Wa Ala ye maa bɛɛ da, bɛɛ n'i kuntilenna don. Ala ye maa dɔw da, olu yɛrɛ de dala Ala ko de ka di olu ye. Nka Ala ye maa dɔw da, u bɛ sa, Ala ko man d'u ye. Ala ko la tajassasu. Nka kan bɛ jɔn de ma? Allazina amanu, maa minnu limaniyara. Ɔ, a ko a ka tɔɔrɔ ko o ye ɲɔgɔn golo ma tasuma ye yɔrɔ min, a y'aw jija a ka hɛrɛw fana ka diya ɲɔgɔn ye o cogo la. Diɲɛ laban in na bi, i ni maa dɔw ka diya, i bɛ awa fantanya la, o de don dɛ. Bilahi, ni Ala ye dugu jɛ sisan ka na jinɛ dɔ bɔ yen, i ka hɛrɛba dɔ sɔrɔ ten, i b'a ye a bɛ sin k'a tigɛ ka bɔ i la ten pewu. O ye munafigiya taamasere dɔ ye. Bari maa si tɛ kɛ munafigi ye f'a ka sɔrɔ i kɛra hasidi ye. O fɛn fila in de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Ala dun ko munafigiw ma cogo di? A ko innal munafikina fi daragil asfali minan nar. A ko i k'a dɔn k'a fɔ munafigi kelen kelenna bɛɛ lajɛlen, asfali minan nar, u bɛ janɛmɛ jukɔrɔ, janɛmɛ la. Ala m'a fɔ ko sitanɛ bɛ don yen dɛ. Ala ko sitanɛ bɛ don janɛmɛ kɔnɔ, nka janɛmɛ bɛɛ jukɔrɔ janɛmɛ, Ala m'a fɔ ko maa bɛ don yen ni munafigi tɛ. O kɔrɔ ye jumɛn ye? N'a donna i ni cɛrɔ dulɔki cɛ, i bɛ jɛ i cɛrɔ dulɔki kɔ. N'a donna balimaya juman cɛ tuma min na n'u bɛ ɲɔgɔn bonya, u tɛ ɲɔgɔn bonya bilen. N'a donna silamɛ jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ tuma min na a bɛ ka ɲɔgɔn gasi sigi, a tɛ ɲɔgɔn bonya bilen. O kama a y'aw kɔlɔsi nin na. Silamɛw, a ye baara kɛ ni silamɛya ye. Ni dɔ nana fɔ i balima ɲɛna ko karisa ko tan, a fɔ ayi. C'est-à-dire kan'i balima minɛ kuma wɛrɛ ma fɔ a ye min bɔ a yɛrɛ da, a minɛ o ma. Ni nin kɛra sisan, an ka sigi bɛ ja. Ni nin kɛra sisan, an ka balimayaw bɛ ja. Ni nin kɛra sisan, an bɛ silamɛya min na, silamɛya in bɛ ja. Bari Ala ye diinɛ in d'an ma, Ala kira y'i kɔ don ka diinɛ in to yen. Politiki tun tɛ diinɛ in na dɛ. Nka bi bi in na, fɛn bɛ diinɛ in na bi, a ka jugu politiki ye. O kama n ye kuma daminɛ ni fɛn min ye, o de ye an ka fanga tigilamaw ye. N y'u fo. Mali bɔra gɛlɛya min na sisan, Ala subahana wa taala de y'an bɔ. Bari n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn wajulukɛla tɛ, jamana dɔw bɛ yen, Ala k'i ci e ka taa wajulu sigi yen bani. An filɛ yɔrɔ min na sisan, Mali dugukolo fan dɔw bɛ yen, taa i jɔ ni e ye wajulukɛla de ye, ka taa k'i bɛ taa Ala ta fɔ yen, i bɛna dɔn k'a fɔ ko Ala fana ye maaw da, ko maaw tɛ kelen ye. An bɛ nin gɛlɛyaba kɔnɔ waati min na, an ka sɔrɔdasiw mugu bɛ ka ci u la waati min na, o waati kelen i bɛ taa sɔrɔ an ka karamɔgɔ de jɔlen don kutuba la. Min mana kuma dɔrɔn, karisa de y'a don tan. Min mana kuma dɔrɔn, ninnu a ninnu kafiriw, musiriku. Min mana kuma nin taasira, maa o maa b'a kan, a bɛɛ bɛ taa tasuma kɔnɔ. Mɛ Ala ye fɛn minnu fɔ ɲumanya la, Ala ko, a ko ni ne ye ɲuman k'i ye, n barikadaba. N'i ye n barikada, ne ye ji di. Ni waati in de kan ka kɛ an faso soutenir ye. Bari fɛn min ye marifa ye, maa caman t'a dɔn. O de la caman b'i sigi Bamakɔ yan k'a fɔ an k'a ci, bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ, an k'a ci, bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ. Ni filɛ ni galama gosir'o ɲɛna diɲɛ don o don, maa fɔlɔ min bɛ aw bɛɛ lajɛlen kɔ jamana wɛrɛ la, o y'ale de ye. Caman bɛ kɛlɛ fɔ, o tɛ kɛlɛ dɔn. Ala k'an kisi, Ala kan'o don an ka jamana in na. O kama an kan ka fɛn fɔlɔfɔlɔ min kɛ bi, o de ye k'an faso soutenir, ka dugawu kɛ minnu tora kɛlɛ in na. Jamana min minɛna sisan, complice tun b'a la dɛ. Faransi kelen kelen min n'ale gɛnna ka bɔ an ka jamana in kɔnɔ, ale ka sɔrɔdasiw bɛɛ taara ye terre in kan. O bɛɛ kun ye fɛn jumɛn ye? U bɛ fɛ k'an faso in de ci ka bɔ an da la. Ala ye diɲɛ tila de i b'a fɔ sogosara. An ɲin ta bɛnna Mali de ma. Ɔ, an ɲin ta bɛnna Mali ma, o kɛra bu ye, o kɛra kolo ye, wali fasa o, an bɛ Ala minɛ o de kan. Bari ni n cira, e bɛ taa min? I mana taa yɔrɔ o yɔrɔ, tɔgɔ wɛrɛ bɛ wele la min tɛ malidenya ye. I bɛ wele de ko reflet. Ɔ, pour que an ka kisi o reflet ma, Mali dɔnnibaaw, Mali karamɔgɔw, Mali alimamiw, an k'an bolo di ɲɔgɔn ma, an ka dugawu kɛ an faso in ye. Bari caman bɛ yan k'a fɔ a don ta a bɔ ta, n'a bilenna taa yɔrɔ b'olu la o. An minnu ye maliden ye, maliden halala bɛɛ b'a dɔn Mali ye an faso de ye. Wa Mali dugukolo fan bɛɛ de ka kan maliyɛn la. Donc o bɛ cogoya min na, an bɛ dugawu ta k'a ɲɛsin an faso in ma. O ye ŋaniya ɲumanya de ye, o ye ŋaniya ɲumanya de ye. Wa o bɛ fɛn min kofɔ fana, a bɛ bonyamasegin de kofɔ. Sinon ni marifa dira an bɛɛ ma ka taa, i bɛna dɔn k'a fɔ dɔw ka baara t'o ye. Bɛɛ n'i ka baara de don, wa bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don. Ala k'an bɛn sababa ma. An bɛ walanda min kɔnɔ, munafigiw ka walanda don. Bari diɲɛ bɛ gɛlɛya min na bi, o don dɛ. N'i ye munafigiw ka gɛlɛya bɔ diɲɛ kɔnɔ, karisa ye nin fɔ i kɔfɛ, n'i y'o bɔ diɲɛ kɔnɔ bi, walahi diɲɛ bi bɛn. I m'a ye kɛlɛ tɛ ka se ka ban diɲɛ fan o fan, i bɛ taa sɔrɔ kɛlɛ bɛ fan dɔ fɛ, kɛlɛ tɛ se ka ban. Bari karisa y'a kɛ tan, k'a mélanger, k'a ɲagami, k'a da dɔ la, bɛɛ ka taa jɛ k'o minɛ o tigi kɔ kan. Baara ma kɛ ni Ala kumakan ye. Ala ko ya ayyuha allazina amanu in ja'akum fasikan bin nabai fatabayyanuhu. O tɛ dɔwɛrɛ ye o. A ko ni fasigi, n'o ye tiɲɛnikɛla ye, bari munafigi bɛɛ ye tiɲɛnikɛla de ye. U b'a ɲini ka du ci, u b'a ɲini ka kabila ci, silamɛ jamakulu bɛnnen, u b'a ɲini k'aw ci. A ko ni nafigi fasigi n'a nana aw ma ni kibaruya dɔ ye, a ko fatabayyanuhu, o tɛ dɔwɛrɛ ye, a ko a y'a ɲɛɲini, a kan'a minɛ. Maa kelen kelen bɛɛ bɛ ten dɛ. Nin bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ, nin bɛ se ka maa bɛɛ sɔrɔ, surtout i yɛrɛ dalen don maa min na, surtout i ka wari bɛ bɔ ka di maa min ma, i bɛ ka maa min dɛmɛ i seko ni damayira bɛɛ la, a bɛ se ka bɔ o caman côté la. Bari a tɛ sɛbɛn maa si tɛ kan ko karisa ye munafigi ye o la, o dɔnni bɛ Ala de la, nka a jogo na dɔn kɔni. O kama n'i taara bɔ kuma dɔ la i silamɛ ɲɔgɔn dɔ kɔ kan k'a fɔ karisa ye nin f'i ma, e ye silamɛ, ale ye silamɛ ye, kan'a minɛ a ma dɛ. N'i y'a dɔn k'i tɛ se i yɛrɛ la, a wele. Min y'a f'i ɲɛna, i k'o fana wele, a ka sigi a k'a kuma kɛ. O de ye bɛn ye. Ala ye fakelen bakelenya min fɔ, o de ye bɛn ye. Ala ko wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraku. I k'a dɔn k'a fɔ o bɛ dɔn o yɔrɔ in de la. Nka bi diɲɛ cira de ni kɔkuma ye. Karisa ye nin fɔ dɛ, a ye nin f'i kɔfɛ dɛ, a tun bɛ ka nin kɛ dɛ, n taara sɔrɔ nin na dɛ, n taara sɔrɔ a bɛ tan, n taara sɔrɔ a donna tan, a bɔra tan. Ala ko mumini silamɛ, i kan'i tulo don ninnu na dɛ, i k'i yɔrɔ majanya ka bɔ a la. Wa maa o maa n'i bɛ fɛ i ka du ka jɔ, kan'i tulo don nanfigiw kumakan na dɛ. La Ala ye sariya minnu fɔ dɔrɔn, baara kɛ n'olu ye. Bari maa o maa dɛmɛla bi, i k'a dɔn k'a fɔ kɛ bɛ k'i kɔ dɛ. Ala ɲana maa o maa ma dɔɔni bi, kɛ b'o tigi kɔ. Kɛ tɛ maa min kɔ, o ye maa min tɛ dɔ la de. Donc an b'a ɲini Ala fɛ, kɛta minnu b'an kɔ, Ala kan'u sanna, Ala kan'u gɛrɛ an na, Ala k'o kɛ Ala kira bonya kama. Sɔli ala rasul. An ka kalo lahɔrɔmaba in bɛ ka na, n'o ye mawuludu ye, ɛl mawuludu nabawi, waati min n'a ka fisa ka tɛmɛ waati bɛɛ lajɛlen kan, o de ye mawuludu ye. Bari Ala kira ko, Ala subahana wa taala ko Ala kira ma, lawlahu ma khalaqtul khalaiku, a ko ne Ala kira kun tɛ, n kun tɛ danfɛn bɛɛ da. O bangeli n'o ma fisaya i bolo ka tɛmɛ waati bɛɛ kan, o b'a yira i ye Ala kira janfa. Ala kira janfabaga, Ala mago t'o tigi la. Waati min bɛ ka na, i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ Ala wele la, a kɛ. N'i yɛrɛ sera k'a don sun, o y'a la belebeleba dɔ ye. An denw bɛ bange yan san kelen, i bɛ taa gatoni dɔ ta ka tasuma mɛnɛ o sanfɛ ko anniversaire. Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam min cira ka na kɛ hinɛ ye danfɛn bɛɛ ma, o ka waati bɛna se ka tɛmɛ ten, bɛɛ b'i cusuku k'u sigi. Nin ye Ala ko ye? Nin ye Ala ko ye wa? Kabini Ala ko tɛ an fɛ Mali la yan, danbe tun bɛ yan, hɔrɔnya tun bɛ yan. Wa n'i tun ye ko kɛ maa ye fana, a b'a dɔn i ye. Ɔ, an kɛlen kɔfɛ ka Ala dɔn, Ala subahana wa taala de ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ala kira cira ka na kɛ danfɛn bɛɛ ma hinɛ ye. A nana jɔnya juru ta k'a bɔ musow fɔlɔ de kan na. Bari fɔlɔ musow tun bɛ kɛ cogo min, bɛɛ b'a dɔn, surtout arabu la, n'a fɔra ko muso jigira, ko den kɛra muso ye dɔrɔn, u tun bɛ taa dingɛ soli ka denyɛrɛnin ɲɛnama bila a kɔnɔ ka bɔgɔ k'a da la. Mun kama? U tun bɛ siran fɛn jumɛn ye? Ko muso bɛna olu malo, k'a bɛna olu lebu. O kama fɔlɔ siran tun bɛ kɛ maa jumɛn ye? Ni maa min den cɛman tun ka caya, maa min den cɛman tun ka ca, maaw tun bɛ siran o tigi de ɲɛ. Ala kira de nana ka na nin bɛɛ wuli. Ala ko de k'an bɛɛ ye kelen ye. Cɛw, aw ka hakɛ filɛ nin ye, musow, aw ka hakɛ filɛ. Ni min donna min ka hakɛ la, alikiyama jɔn don, kiri bɛ yen. Ala kira de nana o faranfasiya. Ɔ, ka bangeni yala o bɛ se ka taa ten na ten, ka taa ten k'a sɔrɔ an ma ko dɔ kɛ, o ti bɛn. Ala subahana wa taala yɛrɛ ko ale bɛ maa fɛ, maa min sɔnna ka maa dɔ ka hɛrɛ dɔn a ye. Bari Ala ko fitiriwale, a ko kafiri ka fisa ka tɛmɛ fitiriwale kan. Kɔrɔ de bɛ kuma in na. Maa o maa k'i bɛ se k'i maaninfin ɲɔgɔn dɔ barikada, i tɛna se ka Ala subahana wa taala barikada fo ka dugukolo meleke. Ala yɛrɛ b'a jigi bɔ o tigi kan. O kama mawuludu setɔ filɛ, bɛɛ k'i labɛn ka waati kɔnɔ. An fa n'an karamɔgɔ, n'o ye Banikɔ Amadu ye, Ala ka hinɛ a la, Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma. An n'a tun b'a ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ cogo min na, o cogoya kelen don. Mawuludu waati o bɛ yen, mɛ n'o waati tɛmɛna, an yɛrɛ bɛna an ta labɛn ni Ala subahana wa taala ka jɛ ye. Maaw garisɛgɛ maa kɛ min ye wajulu la, maaw garisɛgɛ maa kɛ min ye Ala subahana wa taala ka nɛɛmaw la, ɔ, ni Ala sɔnna a ma, an na jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. An b'a ɲini Ala fɛ, o donba in, Ala k'o yira an na, Ala k'o kɛ Ala kira bonya kama. Sɔli ala rasul. Juma caman bɛ Ala bolo, Ala k'o yira an na. Ala ka hinɛ an ka taabaw la, Ala ka yafa k'u ma, Ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta don kɔnɔ ciba kanu kama. Sɔli ala nabi. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى الصلاة. أما.